Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ n'o bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 biye tarata ye juin kalo tile 24 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na an ka don ni cɛdenw ye wulikajɔ min sabati Bankumanakaw fɛ yen an da bɛna na don o la fo ka taga se an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min sabati Segu marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pelengana kɔnɔna la an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila kunun tɛnɛ juin kalo tile 23 san 2025 Bankumanakaw fɛ an ka douane cɛdenw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ camion citerne dɔ la citerne min kɔnɔna la min ye fura caman fo ka taga se produit aphrodisiaque ani ɲɛnaminimafɛn caman o tun bɛ citerne kɔnɔna la min kun kelen bɛ ka i kun da an ka damandaw kan u ka laraweleli kɔnɔna la u ye a jira ko u ye tɛgɛ kɛ fura carton 515 ɲɔgɔnna na o kɔfɛ u ye soba dɔ ye ni o bɛ wele nanzarakan na ko entrepôt u ka laraweleli kɔnɔna la o fana kɔnɔna la u sera ka tɛgɛ kɛ fura carton 450 ɲɔgɔnna la douane ɲɛmaayaso ye a jira ko u ye tɛgɛ kɛ maa minnu na nin baara in kɔnɔna la ko u bɛna na ɲangili wale ta ka ɲɛsin u ma ni min ka kan wa ko u bɛna na u jija halisa u ka baara fɛ yaasa maa minnu ka baara bɛnnen bɛ nin waleya jugu ninnu ma an ka jamana kɔnɔna la dan bɛ se ka sigi a la cogoya min na kunun tɛnɛ juin kalo tile 23 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 13 wagati Segukaw fɛ Pelengana kɔnɔna la u ka bagan feere sugu min bɛ yen nɔ an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ siganamɔgɔ maa 4 na minnu ni siga kelen bɛ u la ka a fɔ ko u ye bamanti wale kɛbaga ye Pelengana kɔnɔna la an ka finitigilakaw ka nin baara ɲuman in kɛlen kɔfɛ min ye feerekɛla minnu bɛ nin sugu in kɔnɔna la u nisɔndiyara kosɛbɛ an ka finitigilakaw ka nin waleya in na wa u y'a jira fana k'u bɛn'u jija ka baara kɛ ni an ka finitigilakaw ye yaasa lakana o bɛ se ka sabati Segu ni a nɔgɔndugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Madame Doumbia Mariam Tangara ni ale ye ministre de l'environnement, de l'assainissement et du développement durable ale ni a baarakɛɲɔgɔn ni o ye kɛnɛya minisiri fo ka taga se an ka sifinnakaw ka minisiri ani farikolo ɲɛnajɛ minisiri fo ka se ministre de l'urbanisme et de l'habitat olu tun bɛ lycée Ibrahima Ly kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni bagi baaraw daminɛli ye nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati an ka minisiriw ye enveloppe da yɛlɛ yaasa min ye an ka kalandenw ye u bɛ se ka u ka épreuve daminɛ cogoya min na an ka minisiriw ye ladilikan lase an ka kalanden ninnu ma ni o ye ko u ka baara kɛ ni u yɛrɛ hakilina ye u ka u sɛbɛ don u ka kalan ma yaasa u bɛ se ka examen sɔrɔ cogoya min na min ye kalanden 497 olu de bɛ ka composé ni centre in kɔnɔna la o kɔfɛ min ye an ka minisiriw ye u ma dan o dɔrɔn ma u ye fɛɛrɛ bila sen kan ni o ye ka mangorosun dɔ ka o turu ni kalanso in kɔnɔna la yaasa k'a jira ɔkɔlidenw na ko u fana jɔyɔrɔ ka bon sigida tagaɲɛ la o kunun tɛnɛn kelen na an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ni an ka kalan minisiri Hamadu Si Savanɛ tun bɛ Askiya Mohamed kɔnɔna la yaasa ka yen kalandenw fana ka olu ka enveloppe dayɛlɛ a jirala ko yen centre kɔnɔna la min ye kalanden 850
olu de bɛ ka composer o kalanso in kɔnɔna la. An ka premier ministre ye a ɲini kalandenw fɛ ko u k'u jija u ka kalan kɛ u k'u jigi da u yɛrɛ kan u kana n'u jigi da maa si kan yaasa u bɛ se k'u ka examen sɔrɔ cogoya min wa ko ale ka laɲini belebeleba ye ɲina ko kalanden bɛɛ lajɛlen de ka passe examen la. O kɔfɛ a ye an ka kalan ministre Hamadu Si Savanɛ fo a ka wuli ka jɔ la ko hali k'a sɔrɔ ɲinan kalanko a gɛlɛyara kosɛbɛ ka sababuya kɛ ji ye tiɲɛni min don maaw tun bɛ kalanso kɔnɔna la nka ko kalan sera ka kɛ a kɛcogo ɲuman na wa min ye examen fana ye olu sera ka kɛ a kɛ waati la. O kɔfɛ fana a ye foli kana se Moritani jamana ɲɛmaaw ma olu minnu ye dɛmɛ don maliyɛndenw ma minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Moritani kɔnɔna ma ni wagati laban in na olu ka se ka u ka examen kɛ kan min bɛ u fɛ yen nɔ ni o bɛ wele ko kan de Bera olu ka se ka u ka examen kɛ u ye Moritani jamana ɲɛmaaw fo u ka nin baara ɲuman in na. O kɔfɛ Hamadu Si Savanɛ ale fana ye foli kana se a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma olu minnu ye a dɛmɛ yaasa min ye ɲina examenw ye olu bɛ se ka kɛ hakɛcogo ɲuman na cogoya min na ani kalan bɛɛ lajɛlen ko olu bɛ se ka tɛmɛcogo ɲuman na cogoya min na. Alamisado juin kalo tile 19 san 2025 Pemi Mali maaw ye lampadaire 100 di Segu Université ba min bɛ Segukaw fɛ yaasa kalandenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na kalanso in kɔnɔna la. A kɛnɛ kan min ye Pemi Mali ɲɛma Faseri Dunbiya fo ka taga se kalanso in ɲɛmaaw ani a kalanfa n'a kalanbaw ani Segu maaba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa ka se ka lampadaire ka o dili nisɔndiya kɛ cogoya min na bɛɛ lajɛlen fɛ. A kɛnɛ kan Faseri Dunbiya a ye kuma ta a y'a jira ko ka lampadaire di Segu kalanso ma ko a nafa ka bon kosɛbɛ sabula a bɛ na kalandenw dɛmɛ u ka bɔ dibi la wa fana min ye waleya jugu caman ye a bɛ na o bali o ka kɛ kalanso kɔnɔna la wa min yɛrɛ ni kalanso ɲɛmaa ye ale ye kuma ta ale ye a jira ko kalandenw yɛrɛ ka laɲini belebeleba dɔ de tun ye nin ye ni o ye ka lampadaire sɔrɔ u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min sabula ko kalandenw y'a jira don tɛmɛnenw na ko u bolofɛnw caman daragila ka bɔ u bolo bingani wale caman o taara ka ɲɛsin u ma ko nin lampadaire in sɔrɔli o bɛna olu ka baara nɔgɔya u bolo wa a bɛna lafiya da kɛ fana kalandenw fana ye. An ka finitigilakaw ka kalanso minnu bɛ yen olu kɛlen bɛ ka opération Mɛkɛta min bila sen kan ni o tako sabanan ye nin ye olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Badugukaw ma juin kalo tile 17 san 2025 Badugu ni o bɛ Duba commune kɔnɔna la u ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin nin dugu fila ma ni o ye Badugu ani Dibaro o de malo 50 kilo bɔrɔ 96 u ye o di u ma fo ka taga se ɲɔ 50 kilo ani sukaro 25 kilo fo ka taga se kɔgɔ 25 kilo mugu 5 kilo tulu bidon 5 litres fo ka taga se safinɛ carton 16 unités u ye o caman di nin duguden ninnu ma u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na. A kɛnɛ kan min ye Dunba maire fo ka taga se nin dugu ninnu dugutigilakaw ani a dugudenw u ye an ka finitigilakaw fo u ka nin dɛmɛ in na yaasa ka bonyamasegin kɛ an ka finitigilakaw ye nin dugu ninnu dugutigiw ye saga di an ka finitigilakaw ma u bɛ se ka u yɛrɛ nisɔndiya ni a ye cogoya min na wa u y'a da u tulo kan fɛnɛ ko u bɛna baara kɛ ni u ye yaasa lakana u bɛ se ka sabati u ka dugu kɔnɔna la cogoya min na. Organisation de la coopération islamique olu ka conseil des ministres des affaires étrangères ka sigi tako 51 kɛnɛ kan min ni Mali lasigiden Seydou Kulibali ni ale ministre malien des affaires étrangères et de la coopération internationale ka secrétaire général ye ale ni madame Latifa El Bouab Delawi ni o ye directeur général du centre islamique pour le développement du commerce ye lasigi kɛ lasigi min kɔnɛ kan u ye hakilina falen kɛ ka ɲɛsin jɛkulu in kan ka o ka lasigi fɔlɔ min kɛ ni o ye u bɛna baara min kɛ farafina gun kan ni o lasigi kan ka kɛ décembre kalo tile 2 ka taa bila tile 4 na san 2025 Bamakɔ kɔnɔna la
u ka ni lasigin kɛnɛ ka u ye a jira ko u bɛna na hakilina falen falenw kɛ u kan ka baara minnu boloda farafina gun sanfɛ yala a baara bɛna kɛ cogoya min na ani fana jɛkulu ni Mali yɛrɛ bɛ se ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min ka baaraw bila sen ka Mali yɛrɛ ka tagaɲɛ kama sɔrɔ yiriwa nasira fɛ. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na kunun tɛnɛ juin kalo tile 23 san 2025 an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ni Vladimir Poutine ni o ye Russie jamana ɲɛmaa ye olu ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɛnɛ kan u ye tɛgɛnɔbila kɛ sɛbɛnfura la ka ɲɛsin kuranko jagoko ani kɛnɛyako nasira o ni a ɲɔgɔnna caman ma u ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnfura min na ni jamana in fila bɛɛ lajɛlen bɛna taa ɲɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yasa sɔrɔ yiriwa nasira fɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ kuraw bila sen ka cogoya min na lakanako nasira la bamanci wale min bɛ ban Maliba kɔnɔna la ni o kelen bɛ ka degun lase jamanadenw ma ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la ani fana sanni feere hukumu kɔnɔna la Russie ni Mali bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na o baaraw ka nɔgɔya kuranko nasira fɛnɛ na ka fɛɛrɛw bila sen kan min ye énergie atomique ye ka o dilan ban Maliba kɔnɔna la yasa an ka kuranko olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min wa cakɛda min bɛna o baara kɛ o de ye entreprise russe dɔ ye ni o bɛ wele ko Rosatom olu de bɛna na nin baara in kɛ hakilina falen falenw kɛ lafiya da ni jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka o lase ɲɔgɔn ma. N'an bɔra yen an bɛ taa Congo RDC ani Rwanda ka kɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Congo RDC ani Rwanda ye o jamana ɲɛmaaw ye u bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn ni kelenya ka o sigi sen kan ka kɛ ni États-Unis jamana ɲɛmaaw ka yamaruya kan ye u bɛna na u tɛgɛ bila sɛbɛnfura la juin kalo tile 27 yasa bɛnkan kuma min ni u ye a fɔ da la ka se ka a waleya sɛbɛnfuraw kan cogoya min na u ka jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko nin ye waleya ɲuman ye sabula u ka maa minnu bɛ yen n'u bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ kɛlɛ ye ko olu bɛna segin u sigiyɔrɔ la wa bɛn ni kelenya u bɛna na ni jamana fila fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ lakana u bɛna na sabati jamana in fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.